Anni sonjale ansigi mbeka do sijo baminda kono ka awfo ka awale nyimando awkatimina jana ka wulika jola yusu kado biye tarata e kalo kleta ani flado ambe kado octobre kalo la samba fla ani muga ani kele lamebo malikono aleni maliko ka amu foku wale nyimando yusu enine masara mania anda kado amba foninga awale nyimando yusu achite medugula ka kadogo ama minge domina ode kanye yusu ikado ne kuna fondi gafe wati abisebe na zarakala no be faransiga ko fo nga enine amba bama yele ma yusu bamanka la groupe de nouveau haklina bse ka sabati chugumina no ye kana teme dugu foila ikado kuna funu ko srafe usratige la ankeme ka dele araju chama mbaye anolu bse ka barake nyu anfe chugumina anga bara yujume kuna funi ka se ka charifa bela jele fe amba damene araju dambe la ikado kerwani ka ufi ka lame bo foku wala nyumondo abarake bo ku fo ukatimina njala araju benga be o kerwani kele konnana ambe kado abarake la bela jele foningu wala nyumondo jijeni ka ufi araju dambe be jijana ka chedo kabini kunungo fu bi ikado angu fu ka timina janu ka ulika jola araju yere ko si samarala benge jangine ka foninga awale nyumondo benge hoy benge jwe am benge ge aw benge am baraka nyum benge ta am benge wa ay ne benge te ne dedu jangnani ibe daw ma de ni ye doy fo petit fo morceau mego egodi dañu ma sakodi andwan godi ha moro sanu godi moro sanu go era dedu ko jugara abara ikado na ye benge jangine fo ikado faso kanu lamebo wele sebu abo ko fo ambe kulu masa foni wati na karamu ka tarawore anaka flamso amu fo ko wale nyumando korosi bibe ni wati na radio ditimu ikado o directeur de programme ka fo akatimna njana ka wulika jola na mbora ya ambita buguni ka fe bon mono che konnana mi metalike buguni kunga alamebo ku fo ko wale nyumando viena ka chedo ambe buguni ka bela jele foni ngu wale nyumando anga musokoroba nyuma be bafanda denfrabola amba fo akatimina njala ko alaka me ankoro yusu nambora ambita ikado maraka kungo radio daka alebeni wati na lamebo ku fo ku wale nyumondo amanyina ikado kongo ka ko adama dum yako amba fo akatimina njala ikado radio danaya fm abebujalo ku fo bu amba fo ka kenye baka bela jele fo ningu wale nyumondo olumbe ulika joke sanga ani wati radio danaya ndo fe amu fo akatimina njala ko alibu ku jija bujalo la abu ere fo ninga wale nyumondo nambora e naro FM yusu obe ikado lagine yanfa kofo nimbe mamtu malena ka chedon kofo ambu fo ka timina janu ka wulika jola sanga ani wati uka ikado ka fo lamelila ufo ku wale nyumando nambora jongaga FM ile manika ufe ku ufo ku wale nyumando edanti folimina yusu radio wa abetomia kofo katomia na lamewa bela lamini bela jele fo ningu wale nyumando yuwaruka ufe ni watina ikado ka fo ambe radio lamebo ufo uka timina ja anu ka wulika jola ka directeur de programme fo aka aniche ayreye yusu radio islamiki abe ikado kolokani kofo bedugo ka ku fo ku wale nyumando radio domba fm ambe fulini tanita kanyesu ukelengele na bela jilemo mimbe talike an yere baraka nyom bala ma mimbe na ka wulika jo baraka ka bo mamtu na ya lefo ambe ikado zumana foni watina azumana ikado radio domba awulika jo ka bo akodala kosobe ambe afoka keita ikado danti fulini na yusu na ya lefo mamina ambe belebele ka belebele fo de joni afuko baba maiga kamale ngundigi abana amba foninga awale yimando ani gurubne gundigi ka gurubne bayfo ikado makone ni wati na sigu ka ufe ukembe ka nega ko ni ngala sunyo na ambe sigu na lamini belaje lefu enuku wale yimando radio royal miseni ambe kado alame ba belaje lefu ningu wale yimando radio ffb no be fa ka daele ninga tikedi awmo wala radio islamique anyu fuka bawo beluga woda awo anyu fuku wale yimando ko abana ko daele den be belaje lefu kana anga barake nyuan fe anta inti gele akoy anta e kuna foni ka se ka charifa bela jele fe mau ka se ka do ka fo ku ka do kuna foni anyuma misoro ladiriya kono na ka sura makeni gbelay Traoré marhaba groupe ne bayndu madrasiti amba fo ka wale nyumondo ndesani eleni ire manamala ledu wide limanado ni nyera digitiga ko ni safne ka shikulu ka mu ibenugo nota sorota de ye
Lajosi mbi fogi wale mano karlame ba ni fleba bela jelefu minye tata kane anga fo sanga ani wati minye bulokolo lado ba ka fo ka wale mando no borai amme foli lase anka no na fleba bela jelema munu me malikono ani malikoka amu bela jelefu ku wale mando ku bela jele ku chokoro be ko ni kuna foni wati sele ba ne ka karafe bi Vincent abale bolo Vincent Togo amba foka wali mando ka Togo no borai réalisation c'est dans Omar Keita l'enfant de Keita Kourouni Boudofo le beau garçon abana mon grand frère de valeur no borai Jamadou Kefa kata se kuyate awa Keita ma mi génie je connais je korobani aide je koroba Zengorobani amba fuka wale mando lajosi ka bele jelefu opma kuna foni folo ne ba dima ni ye kuna foni folo dia mam ne ni barkai ele ni sakliba ikado anga musokoroba nyuma sebeni ngoro ambe donale ka yamare ni wati na ka foninga awale nyuma no ka sakliba yusu ikado ka fo ambe kalo mina iba kalo dowa abe october kalo kufo ni ngoni ni kalo kere le ka do ka fo anga jamana konnana kalo mi na barka ka bu kosobe na be nyonde me kalo koni nkufo anga franje fanga manyema no be ka do ka fo colonel kufo azimi goita iyusu amala da jenge fiu kai la da la clé parce que ba ko ka koni ndara ika do sibiri do kalo clé kononto october kalo samba fla ani muga ani kele minye ka do muso mimbe no anga bakoro bai e yere ka konyo muso do minga koroni bomo ko bela jele no ye ka do maimuna sangare flamso sankeme ani santa ani flabonyongo abe ika do nyamungura bugula no be ika do ka fo sigida sabana ko fo fasirike ba ko mi metali ke anga franje fanga mahanyamala atara bo ika do bakoro ye ninga fuka wale nyumando sanguta amenyo ndeme kalo mi ngonno na yusu aleni ma ba chama pembe akene kono gouvernement ma chama pembe sigida sabana ika do ka fo amma baw fana pembe ika do akene kono na musokoroba ni ye jatemine ke no be mamina sangare ko fo nya fo pama lango sankeme ani santa ani fla yusu denani ni ba abolo minye chaman saba aleni musoma kele na amedomine ko mi bi modem binani ani kele minye kado ka fo aklo masawu ma oy ma woro de lo masaba woro ma wa foko fufa fudi lo masaba be fufa fu be lo masaba de fufa fu yo o fana lo masaba de fufa fu de fana ibi mang te ko ya temena de ala aso ko abana yusu minye ka do musokorobai sankeme ani santa ani fla ala koninya asoni nchugo ina yusu nga ana hakli be nyu anvede barsabula ka do ka fo hakli be fe bela jirela nga minye ka do ka fo anwa jamana nyema tarabo aye abonam abenama nga ni ka do ni bitabo makorobai do fe mu mbe ni ka ngata noi ayo la daw bela jirela klemwe o musokoroba do ko min metali ke esili tabila anu tara nyu anfe koloshu fo ta se ika do ka fo sakajigi kelena ika do ka shoboro da aka ninga ika do mulo fona ke no shefa wari enay wari ndafo maunata ika do jagwa foli bla muso wala be mako beti de ga godo agadia ya isa ga godo agadia je tem ni wari ndafo rasisa maubina jagwa foli damne alarwo anya meko jamana nyamana na boye ana na folila Mané jeune de 26 ans, aïe m'sokorba furu 105 ans. Okay, Ovekeo. Bon, c'est fanapse kani mariage ça. Obseke? C'est bien. Donc à deux megende gasro. Il l'exe manga mani. Ago yamela. Chenge. M'sokorba che. Makoro. Ngo laba no kara laba fana na club sigo tare didi ana association ngewo amana yusu o fasirike ba ko ne nimvo ako minye colonel Asim Goitaye atara bo bakoro ye sankeme ani santa ani fla maimuna sangare kodo yusu atara ni seli tapi ni kado saka dikele shoboro fuka tase kado wuromo ani finu fuka tase envelope mo o wari miti Joseph wari million kelena akoni yi kado odumbolo koni nge musokoroba koni nye o moko konna na beminga koroni bela jire koni nye o ayi do fona kai kado ka fo anga jamana nyema wi no be musokoroba koni ngufo ni maimuna sangare
ta k'a lajɛ Yusu i k'a dɔn seli farida foyi tɛ tɛmɛ a kan a n'a hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ Yusu fasikɛba kɔni y'a jira k'a fɔ min ye i k'a dɔn nin musokɔrɔba in ye a ko i k'a dɔn kumakan bɛ ale bolo ka ɲɛsin an ka jamana faamaw ma o ti dɔwɛrɛ ye ko n'i ye jateminɛ kɛ anw ka jamana kɔnɔna na vagabondya ni k'a dɔn k'a fɔ dɔrɔgu jugu ta kɔni ka ca sifinw fan fɛ nka b'a ɲini k'a dɔn Asimi Goyita fɛ a n'a jɛw ka fɛɛrɛw sigi sen kan min bɛ tali kɛ anw ka sifinw na u ka se ka baarada sɔrɔ ka bolominɛ yɔrɔ sɔrɔ n'o kɛra u bɔ nin walejugu ninnu kɔnɔna n'o bɛ dɔrɔgu jugu min kofɔ n'o bɛ k'a dɔn k'a fɔ vagabondya kɔni kofɔ jamana kɔnɔna na musokɔrɔba kɔni y'a jira k'a fɔ ale den minnu bɛ yen o kɔni caman ye k'a dɔn k'a fɔ kalan kɛ u walana nka u tilalen kɔrɔ kɔ a baara sɔrɔli kɛra gɛlɛya ye dɛ a ye nin kuma in fɔ a ko a b'a ɲini fasodenw bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ni kelenya ka sabati an ni ɲɔgɔn cɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka furancɛ fanga maaw dɛmɛ u ka baara la walasa laɲiniw kɔni ka se ka sabati an ni ɲɔgɔn cɛ colonel Asimi Goyita a ko Bakɔrɔ ye kuma min fɔ n y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan an n'a fɛɛrɛw sigi sen kan ni ka baara kɛ ni kumakan ye min ye k'a dɔn k'a fɔ nin ko in bɛɛ lajɛlen ko ka mɔgɔw hakili lajigi dɔrɔn k'a fɔ ni octobre kalo kɔni fɔra a Yusu ko bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kalo kofɔ den kɛrɛfɛli k'a dɔn kɛlɛli kalo kofɔ musokɔrɔbaladon kalo kofɔ a bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ɲumankɛ kalo kofɔ ko Ala k'an bɛɛ lajɛlen kɛ ɲumankɛla ye an ka fili bi ni ka taa kunbɛn sini musokɔrɔba kɔni san 100 ani san 12 Yusu Ala y'o di a mɔ den 4 b'a bolo cɛman ye 3 ye i k'a dɔn k'a fɔ musoman ye 1 ye min ye mɔden ye 41 ye i k'a dɔn k'a fɔ tulomasabaw ye 6 ye Ala y'a sɔn Ala y'a sɔn dɛ ni kɔni ni bangera ni Ala ye k'a dɔn k'a fɔ den mun di ma k'olu bɛɛ lajɛlen ka furusiri k'i ɲɛkɔrɔ k'o k'i ɲɛna i bɛ Ala fo ni ka a wale i mɔdenw ye k'i tulomasama o ye Ala tanuba ye dɛ o ye Ala tanu ye Lajɔsi awɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ dugawu de kɛ Ala ka sidiya ni kɛnɛya hali bi Ala k'a di an ni musokɔrɔba in ma bloqué tɛ wa jɔnni an bɛ tila ka woro bila ka taa n t'a sɔrɔ minnu taara bɔ ye kunun n t'a sɔrɔ olu la cogo di an ka min fɔ maaw ye ko musokɔrɔba ye 1,000,000 sɔrɔ ka taa jagoya fɔ n'a fɔ ko 1,000,000 a tɛ fasiri kɔnɔ b'a kɔnɔ i kana to ka wari da fɔ dɛ Lajɔsi i b'a fɔ k'u taara ni woro ni nasɔngɔ ye i b'o fɔ nasɔngɔ n'o tɛ folikɛlaw bɛ caya wa quartier jumɛn don ko ŋɔ min kɛra sigida yɔrɔ dɔ bɛ yen ni sigira ye i b'i kɔlɔsi dɛ Ala k'a kunna diya Lajɔsi mois de la solidarité i y'o fɔ min ye an bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'an b'a ta o ti dɔwɛrɛ o ye indicateur de renouveau ye min ye Adi Ɲangadu ale sɔrɔ bosonba ye mois de solidarité Lajɔsi k'a dɔn a fana ye jɔyɔrɔ fa koyi min ye fɛn min bɛ yen n'o ye respirateur ye o 2 a y'o di ministère de la santé ma n'o ye anw ka kɛnɛya minisiriso ye Maga katu Lajɔsi min ye k'a dɔn nin kalo in dabɔlen don mun kama ɲɔgɔn dɛmɛ kalo min ye o ɲɔgɔn dɛmɛ kɔnɔna na sa maa bɛ k'a fɔ min ye Ala ye se kɛ ye i bɛ se ka fantanw dɛmɛ yalima i bɛ se ka fɛn kɛ maaw ye fɛn min n'a bɛ kɛ sababu ye n'i k'a dɔn ka dɛmɛ na se sigida maaw ma yalima jamanadenw ma min ye k'a dɔn Adi Ɲangadu ale kɔni k'a dɔn ministère de développement social respirateur 2 k'a y'o ta ni k'o di min ye k'a dɔn nin kɛra yɔrɔ jumɛn min ye k'a dɔn ministère yɛrɛ jabala la i k'a dɔn nin min filɛ nin k'a dira k'a dɔn yɔrɔ la min ye k'a dɔn hôpital dermatologique de Bamako hôpital du Pongé min ye nafolomugu min dɔn na nin na ninnu na a bɛ t'i jɔ 48,8 ye min ye k'a dɔn MPM o ye parti politique ye n'a président Adi Ɲangadu ye min ye Adi Ɲangadu ye i k'a dɔn min ye commune de o député kun don min ye Adi Ɲangadu ye i k'a dɔn otukalo tile 8 san 2028 respirateur 2 a y'o ta ni k'o to di k'a dɔn dɔgɔtɔrɔsow la a kun ti dɔwɛrɛ min ye k'a dɔn maa min bɛ yen maa minnu bɛ yen k'a fɔ ɲɛnakili bana de b'u la yalima bana wɛrɛ b'i la min dan bɛ se ka kari la cogo min ko ni minɛn ninnu k'a dɔn a bɛ se ka fɛɛrɛ a bɛ se k'i dɛmɛ min ye walasa i bɛ se ka nɔgɔya cogo min na o de kɔnɔna na sa min ye k'a dɔn ministère de la santé et du développement social Ali Diop o ye yen baarakɛla ye Ali Diop
bismillah Ali Job ale ba keneka minye avocado nimna munuvlene kwa bitalike avocado dermatologie minye avocado hôpital du Ponge ikado awa minye million binane ani cheginye dermatologie ngolore oye fare ngolo magolo wala fargolo abe awa minye mamnu mo frage bondu wole ko dermatologue abi frage yoro mina yene dermatologie tellement va la josi mi avocado hôpital de Ponge la anafolomugo obiti jo million binani ani chegina mi avocado ministry togola secrétaire général aye avocado mamini nin demendi ayo ufoko walimando ka jira ka fo nyera la jamana joli belajele nyi mala isego minye ikake minye avocado mimsika fa ndaw ndeme ani sebato ani ali sebato do absoko deme munu me furake yana banate fama ko ye fandangote merci tu as compris donc ni ala yi gresike do halala wa fotedi o baraminganga ke o ye ni na nyona yi o ni nu bara ko ni kan potimo kan gi nyisi ni na nyona mo amene no le fe ni kada yu la josi e kado ade jangadu ya jira ka fo alno asro awgado minni nyera la alno asro aw minni anga dogotro soyi ka fo sebate anga dogotro soyi nga bi foli la se anga dogotro ma olu ko be ko sugu bele jele ke wala sa awkado bi se ka do moji ko ro chugo mina minni awkado ni naka sowe ka farangunge awkado minni anga dogotro so mina nga wala sa barabato olu bi se ka furaka chugo mina minni directeur général hôpital dermatologie Bamako professeur Ousmane Faye ani directeur général hôpital du Ponge docteur Brema Diallo ani ninu ma plamunu vlane nin dindira oluma nununga yoroma u belajele u kaniso jayira u belajele ya jira ka fo adi nyangadu minye avocado ayeni wale minge u ba fo ka wale mandon ni kalo barka male ngono ni kalo min flane tamashe kalo dogo nywande me kalo do minye avocado nyera la ajira ka fo ni min demen nase anga magoroba ma abi demen nase malite belajele ma sangota avocado minye nyera la ma koromunum be ni sete oluye ani fanda ni kule munum be ni sete oluye minye mawkanu yere yike dengere fe yelma mawkanu yere ke mama bole yelma mawkanu yere la baraka la josi minye avocado ningo bela jelenye minye avocado alibi abike sowe ka fantanya kere wa minye awatnyera la abike sowe minye armadia ko o sabati wa abike sowe minye avocado soro obsika matrafa chugomina abe beda make parce que na fara bana do be kwang bubo ka to lu furake kofe manchinda yado nous te docteur qualifié le man fait jole mbaw la josi abike sowe minye anga jamana naflo be ka takata do kofela na ka foka majinu tia nimbe awa dobo ola ma awakado dogotoro so mau anika do banambato munumbe u belejele foli ani tanni ko lase awakado ni ma kofole ma ni sorobo so madu ni awakado jekulu mimbe no e parti politique no ba wole ko MPM no ma nyemadu no e adu nyangadu ya foka wali ma do minye alibi ko akati minanja kadwa udongae ni kalo baraka mana ya rabbi ataran nafulu mina albi alaka nafulu ayirwa sangu tambe mawuldu kalo mina andisani hina kalo baraka madude yago dumbia ni alika fasire anyambo indicateur de renouveau kono baraka ngame min fo kado andi nyagadu ye kaka haklito sigaso fana kaula sigaso docteur so sigaso jalisi georo o nu koni sira ka manji fana di ayi fana ikado activité ba baraka ka bode wallahi ala kan ni ngam maw koni lafiya ko sobe Yusu mi ye le confident ale pumana ikado ko senela u ka jereje kuluba ayusu ko gbele akoni pembe akonnana ngambe wati mine inafo sa wuli ka jo koni ngerao minye ikado ka fo critique la mawye olu ye ikado ma suganti no be esulmani fomba ko fo yusu ka abla ikado jereje kuluba ngoni kuna o kaka faro sigi senga kalo woro bonyongo franche fanga baro kulu sigi senga ni je kulu ngonnana wala sa kala yunu bela jele sabati ka ken o ada ale shara
kisɛw n'a taabolow bɛɛ lajɛlen kɔni ye a ka se ka baaraw fana sigi senga miliyari caman min n'o baaraw sigira senga Bakaricogola kɔni fɛ ni ka se ka kalafiliw kɔnɔna bɛɛ ka sɛgɛsɛgɛliw bolo da Yusu a ko min ye k'a dɔn k'a fɔ kɔɔri sɛnɛlaw ka nin jɛrɛjɛkuluba in a k'u kun dusu kasilen don i k'a dɔn k'a fɔ Choguel Kokala Mayiga kɔrɔ dɛ ale min ye premier ministre ye Duwakun dɛmɛlen o kɔni bɔra ni ka taa i k'a dɔn k'a fɔ Kajolo yan fan fɛ o bɛ Sikaso mara a b'o ko fɔ ka kɛ ni k'a dɔn k'a fɔ gwɛlɛya min bɛ sen na hali n'a sɔrɔ sigikafɔ baaraw jɔrɔ sigira sen kan n'o bɛ assise kɔni ko fɔ ka kɛ ni laɲini mun kɛra i k'a dɔn Mukutari Wade n'a ka gouvernement fɛ o taabaliya ni ka don ba la o baara mun kuma se ka sigi sen kan Choguel n'a ka jama kɔni fɛ o de hukumu kɔnɔna na o kɔni y'a laɲini o laɲini mun kɛra baara bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ o laɲini kɔnɔna na cogo min na walasa maaw ka se ka lafiya i k'a dɔn k'a fɔ kɔɔriko yɛrɛ sira fɛ ni dun y'anw ka jamana yɛrɛ ta k'a lajɛ a ma mɛn min ye k'a dɔn premier ministre Choguel Kokala Mayiga ye a taara i k'a dɔn k'a fɔ Genève dɔ wɛrɛ tɛ kɔɔri kunkanko kibaruya i k'a dɔn ka to o kɔrɔfɔw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan nka n'i ye jateminɛ kɛ bi anw ka jamana kɔnɔna na kɔɔri bɛ min na don anw ka jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn kɔɔri sɛnɛlaw fana jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ i k'a dɔn k'a fɔ anw ka sɔrɔ yiriwali la o danaya min dara i k'a dɔn Sulemani na i k'a dɔn Fɔnbaka ni ka nin yɔrɔ in kɔni d'a ma kalo 6 kɔnɔna na o Yusuf min ye kɔɔri sɛnɛla caman ye olu kɔni ko nin ye wale ɲumanba ye min kan ka fo kosɛbɛ kɔɔri ale nafa ka bon anw ka jamana kɔnɔna na kɛmɛ sara la a sɔrɔ min bɛ anw ka jamana kɔnɔ a bɛ sɔrɔ min la don a bɛ t'i jɔ i k'a dɔn k'a fɔ 11 n'a kunkanfɛn na a wulikajɔ fana barika ka bon kosɛbɛ anw ka sɔrɔ yiriwali la jamana yɛrɛ kɔnɔna na o kɔɔri ye fɛn min na nafa ka bon bibi in na n'a kan ka kɛ sababu ye a baarakɛlaw olu bɛ se ka lafiya ni sira fɛn o baaraw fana ka se ka sigi sen kan bari sabula kɔɔri a nafa a tɛ fɔ ka ban fiyewu ko fɛɛrɛw kan ka sigi sen kan a bolo walasa i k'a dɔn k'a fɔ maa min ni danaya dara a kan hali n'a sɔrɔ maa dɔw bɛ bibi in na olu kɛn bɛ ka ŋɛɲɛ ɲimi a nɔfɛ n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Sulemani Fɔnbala Yusu nka n'i ye maa damadɔ yɛrɛ ta k'a lajɛ Bakari Kɔnɛ n'a ɲɔgɔnnaw fo ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ togolaw kɔni ma olu ka i k'a dɔn kasabiko kuma o fana bɛ senna bibi in na min bɛ sɔrɔ nin yɔrɔ in na nafolo ni fɛn mun b'a kɔnɔna na maa dɔw bɛ yen olu ka baara ti dɔwɛrɛ u bɛ se k'u nafa n'o ye cogo min na nka n'i ye k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ yɛrɛ jateminɛ kɔɔri ka se ka a tigilama balo ni ka baara kɛ ni i k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen ye fɛɛrɛ min bɛ kɛ sababu ye sɛnɛkɛlaw bɛ se ka lafiya cogo min na o CMDT ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn kɔɔri baara ko yɛrɛ la Yusu bari sabula kɔɔri kolo ale bɛ se ka bayɛlɛma ka kɛ fɛn caman ye min bɛ kɛ sababu ye ka i k'a dɔn k'a fɔ sɔrɔ fara sɔrɔ kɔni kan anw ka i k'a dɔn k'a fɔ jamana kɔnɔna na o min ye sɔrɔw mana ta k'a lajɛ miliyari 1 na i k'a dɔn kunkanfɛn caman fo ka taa se miliyari 1 ni k'a dɔn miliyɔn 40 bɔɲɔgɔnko Yusu a bɛ se ka ko o sɔrɔw yɛrɛ binakun ye anw ka jamana kɔnɔna na ni i k'a dɔn k'a fɔ k'o bɛɛ lajɛlen sigira a sen kan a ɲɛmɔ o danaya min dara i k'a dɔn Sulemani Fɔnba kɔni kan o Yusu ko nin ye ko ɲumanba ye min bɛna kɛ sababu ye ka sɛnɛkɛla bɛɛ lajɛlen don da kelen fɛ ni ka bɔ da kelen fɛ n'o bɛ k'a dɔn k'a fɔ kɔɔri sɛnɛlaw ko fɔ o wulikajɔ bɛ fɛn min nɔfɛ bibi in na o de ye k'a dɔn k'a fɔ kɛnɛ ka se ka to a bolo a ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ i k'a dɔn yiriwa baaraw ka se ka sabati cogo min na maa mun fana bɛ yen ni n'a bilala olu kunna Yusu i k'a dɔn secteur 42 bɔɲɔgɔnko ka se ka baara kɛ ni olu yiriwa fa bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ jamana in bɛ se ka lafiya cogo min na anw ka i k'a dɔn k'a fɔ yiriwa baaraw ka sabati k'a daminɛ i k'a dɔn kɔɔri sɛnɛyɔrɔbaw la Kogo Fata ka taa Joyila i k'a dɔn k'a fɔ Kucala Yɔrɔso Sikaso fo ka taa se Ɲɛna kɔni mɔ Yusu a bɛ kɛ sababu ye ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se k'u bolo na nɔ cogo min na ni baara kɛcogo ɲuman ye wa an bɛ don min na i komi bi maa min bɛ yen n'o ye Nando ye Yusu n'o ye i k'a dɔn CMDT ma ɲɛma ye k'a fana bɛ wulikajɔ la bi na i k'a dɔn k'a fɔ sɛnɛkɛlaw olu bɛ se ka yiriwa cogo min na kɛrɛnkɛrɛnyana kɔɔri baarakɛlaw a kɔni bɛ i k'a dɔn baara min na a t'a kɛla maa kelen ye koyi k'a b'a kɛla i k'a dɔn k'a fɔ secteur min bɛ kɔɔri feere yɔrɔw la Yusu olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka yiriwa cogo min na ni laɲiniw baaraw sabatili kɔni ye a bɛ se ka baara kɛ walasa maaw bɛɛ lajɛlen ka se ka don da kelen fɛ n'an don danbele n'a ka i ka dɔn CMDT u b'o baara de la bibi na Yusu Sulemani Fɔnba ale ka nali i k'a dɔn ko kɔɔri feerelaw ye i k'a dɔn tigɛrɛ warawara dɔwɛrɛ tɛ k'u nisɔndiyara a baara kɛcogo la DK le confident kɔnɔ. Le confident ni ale bila la seconde ba ale ta lajɔsi an ka taa suguba kɔnɔ min ye a mouvement jɔkulu dɔ bɛ yen n'o ye an ka sɔrɔ commerçants ye sanni feerekɛbaw olu de farala ɲɔgɔn kan min ye aw k'a dɔn ko transition min ye k'olu kɔni bɛ dɛmɛ lase a ma min ye gouvernement min bɛ yen bi ani fɛn minnu bɛ yen bi olu ka dɛmɛ a bɛ k'a dɔn olu na ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min ye a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ni farankɔ ye a bɛ k'a dɔn min ye jagokɛlaw bɔra fa bɛɛ lajɛlen fɛ min ye Bamakɔ kɔnɔ ani Kati ani Bamakɔ n'a lamini min ye maa min bɛ n'a ɲɛmaaya b'o bolo o ti dɔwɛrɛ o ye Abdul Karim Jalo n'u b'a wele ko De Gaulle
De Gaulle n'a fɔra De Gaulle cogo min ma ko olu ye cɛjanw ye dɛ. Cɛjanw ye dɛ. Parce que la baw ye olu ye. Maa mun bɛ se k'u jɔ ni ka i bolo kɛ ka. A ye De Gaulle kun ye Faransi président kɔrɔ dɔ ye. Ale kun ka jan de. Général De Gaulle. Général De Gaulle. O ye parce que maa mun bɛ se k'u jɔ dɔrɔn ka se k'a bila panier kɔnɔ. A banna. Lajosi min ye a bɛ k'a dɔn Abdul Karim Diallo n'u b'a wele ko De Gaulle ani a bɛ k'a dɔn min ye vice président o ti dɔwɛrɛ Ousmane Diarra min ye a bɛ k'a dɔn maa min bɛ yen o ye a bɛ k'a dɔn Amala Kulubali deuxième vice président min ye Mamadou Sidibe Mali Talida maa y'o ye o ye secrétaire général ye Awa Traoré ani a bɛ k'a dɔn min ye Gajigo ye min ye a bɛ k'a dɔn Sarata Gajigo min ye a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan min ye maa bɔra fa bɛɛ lajɛlen fɛ min ye a bɛ k'a dɔn Bouakar Traoré min ye coordinateur général mouvement na Bouakar Traoré i k'a dɔn ale y'a jira k'a fɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la olu ka dɛmɛ sugu bɛɛ lajɛlen ko na se a bɛ k'a dɔn transition ma k'a jira mun na k'a sɔrɔ kɛ mun ye a k'a dɔn min ye transition ɲuman o bɛ se ka kɛ sababu ye i k'a dɔn ka basigibaa na don an ka jamana kɔnɔ min ye an ka sariya sɛbɛn minnu bɛ yen ani an ka sariya su minnu bɛ yen olu na se ka matarafa n'o bɔra yen i k'a dɔn u bɛ danaya ta ka da an ka kiiritigilamaw kan min ye a k'a dɔn min ye maa min bɛ yen bi n'o ye Assimi Goïta ye i k'a dɔn awa min ye k'olu kɔni b'a dɔn min ye a na Mali bila sanfɛ an burankɛ don an burankɛ don ne kɔni tiɲɛ na ne t'a dɔn. A muso bɛ bɔ Ganadugu de. O tɛ jagoya Sori Ibrahim m'a fɔ ko Mombo Sori Ibrahim Diallo ko Mombo frère i cɛ ne ko non malien kɔni ayi dɛ a muso bɛ bɔ ni e ko cogo di n'an y'a ta yɔrɔ dɔ fɛ Assimi y'an den ye n'an y'a ta yɔrɔ dɔ fɛ i k'a dɔn k'a fɔ an burankɛ don n'an nana n'a ye miyankaya yɔrɔ fɛ an den don n'an nana n'a ye i k'a dɔn Ganaduguya sira fɛ i k'a dɔn an burankɛ don. Ala k'an kunna ja. Ne burankɛ tɛ burankɛ ye. A bɛ ɲɛ o. N ko ne burankɛ tɛ burankɛ ye. Ayi n ka bi ɲɛ Maliyɛn bɛ taa de. Cogo di. E mana jɔyɔrɔ sɔrɔ dɔrɔn i ka mɔgɔ bɛ caya. Ne ma nin faamuya Mali tɛ. O ma ni an ka mɔgɔw fana an bɛ ɲɔgɔn dɔn bi tɛ koyi. N bɛ min f'i ye. Awɔ. Ni ne kɔni ye Maliyɛn ka zaamɛ ye nin de. Nin ka d'u ye sa. Ka mɔgɔ kɛ n ka mɔgɔ jagoya ni na. K'i dun b'a dɔn dɛ. Sori don min na ko mon beau-frère et famille vous souhaite bonne fête de l'indépendance. Ne Facebook la ne tɛna ka n ka téléphone ci duguma ka ja ko ten Sori Ibrahim Diallo. Ala k'an kunna ja min ye Assimi Goïta ye i ka dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la u b'a dɔn k'a fɔ awa transition ye Mali mago bɛ mun na o ye jamanadenw ka don da kelen fɛ ni ka bɔ da kelen fɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma min ye Bouakar Traoré ye aw k'a dɔn ale y'o fɔ min ye kunnafoni baro sigilen kan min ye aw k'a dɔn ni maa kɔfɛlenw ye u y'a jira k'a fɔ awa min ye olu ka dɛmɛ u b'a lase aw k'a dɔn an ka wolomasiri tabaw ma walasa u bɛ se ka jamana k'a kɔlɔsi cogo min jamana bɛ se ka lakana cogo min jamanadenw a bɛ k'a dɔn gɛlɛya min b'an kan o gɛlɛya bɛ se ka bɔ yen cogo min na min ye a bɛ k'a dɔn Ousmane Diarra ale ni Ousmane Diarra n'ale ye vice président ye président Abdul Karim Diallo n'u b'a wele ko De Gaulle ninnu kɔni ka kuma a bɛ k'a dɔn a minɛ maaw fɛ cogo sugu bɛɛ lajɛlen la min ye a bɛ k'a dɔn Abdul Karim Diallo ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ awa min ye mouvement min filɛ nin min ye a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la olu b'a fɛ hali bi ka mouvement in jɛri ka taa Mali fa bɛɛ lajɛlen fɛ an ka jagokɛla fɛn fɛn bɛ yen bɛɛ lajɛlen ka wuli k'i jɔ an k'an kɛ kelen ye min ye a bɛ k'a dɔn sigikafɔba min n'o ye Assise nationale de refondation o min bɛna bolo da bɛɛ lajɛlen ka yaala an ka taa Mali kungo fɔ an ka taa Mali ka basigi fɔ an ka taa Mali ka a bɛ k'a dɔn kalafili cogoyaw fɔ walasa kalafili wɛrɛ n'o bɛ na o kalafili ka kɛ kalafili ye Maliden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jɛn cogo min kɔrɔlen min kɛra k'an bɛɛ lajɛlen b'o dɔn a gɛlɛya in bɛɛ sɔrɔla kalafiliko de fɛ o don dɛ ni kow sigira sen kan o maaw kana o kana kuma fɔ o ni ɲɔgɔn cɛ a banna bɛɛ k'i sen don a la walasa bɛn ka sabati a ni ɲɔgɔn cɛ nka e k'i den kɛrɛfɛ jama fanba kɛlen ka u hakilina di o t'ale ye ka don ba la sini ma sinikɛnɛ ma i kan'a fɔ k'i senmaya a ko kɔnɔ kɛmɛ kɛmɛ sara la ni i k'a dɔn a 90 yera
awya bane de lajosi ala kana ka anshiko lajosi awkado nyerala minye awkado madoye no Usmane Jaraye ale ko ne jara ka fo gele aba min bo olu commerçant nga Usmane Jara vraiment vice président ko gele min flani la kana balia akeme ka fiedo olu ka sani ferela mamunu bena binanta olu bolo ka bo region kono dana elma ka bo cercle kono arrondissement na anika do awa minye anga village la no ye anga sigida misenu yi olu mamunu be ko ka damne awkado sikaso ka ta Côte d'Ivoire minye awkado dugudo be kai Sénégal sadri ebe toko do fo Côte d'Ivoire o de kande non Côte d'Ivoire wala sikaga ka fo Côte d'Ivoire Côte d'Ivoire lajosi minye awkado Mali dugudo be wala sai kata dugu were la ibita jamana wore de katla ka shuru Mali dugu kile ngono ka sawo ke lakana baliya ani sirati ani sirati minye awkado o galaya boluka ani minye awkado tsika dugu sho anywana ble na makeni mado katu dani marvaye no barakeru ye ka barakaji ke kata mawnye da bingali kelaw kata sarada mawnye ku ka minaw nu ka fa munu la do ere bi fala ku daw dishika abara ochemai lajos miye awkado nyerala Sheikh Amala Kulubali ali awkado aya jara ka fo minye ni kuna foni mi vlani journaliste bi wele minye grand marché maw no sugu bawe kata se awa jamana kono sugu ma ikado awa minye nyerala bele jeli ku faranywanga olu kono be minye lakana ka sabati Mali fa bele jeli la olu ka jagob se ka ke chugomina ma olu bi demena se transition ma ku tle u ka baraka fasoy u ka baraka jamana uka barake ala yere kama lajosi minyo oluka demembe suma shu abisi umatli ga ube mifo uka laje awkado nyere la minye sa wolonfla sukuba a première pierre dara foyi sukuba kura agabaguru folo dara wira ka maka première pierre agabaguru folo dara akanake trengoide Tarangola umata kungulu do mamungana ujirana ko no akana ko ide ni mi flani ay ko sebe okay sa wolovla ulube ka sukuba absika jo a gabaguru folo dara amasika jobi ani olub sika visa soro no ala togomina kata jamana dola kata uka minonta lafia ani kenela barakan lajosi me kana anke ka do munu salo japmani salo anga bo ikado o domaine ngono abana o mi na bi sika ke wati na ayakiti o nga ko jagwa karaba fa bina ni tikezuya ikado marado ni maraba no nyonje ango o dabla ikado barala aina ni ko sebe anga bara sebe aina ni ko sebe we a jira ka fo olu commerçant avocado yo chuko bi jelela minye avocado dossier min be ni hôpital ke covid-19 mka no ye avocado coronavirus o min be no jagogelaw olu ta nganga ye ko kera chuko mina ku ka laje a sege a ko be chuko mina bi wala nganga di oluma nyedonge nafolo ko tere ma ko ka nyedo ko de kafsa ka fese aywa ala ka nguna ja mi ye president Abdou Karim Diallo nu ba wole ko De Gaulle ani Ousmane Diarra vice président secrétaire général mi ye awkado Mamadou Touré maltal da awkado ko akarandi soja ani boyani karama ni farangu be pele jeli woli sar nali ka fasire ekola faso marabaw sana ngata sugula fendo me se ka ke follow la Alpha Cleola ani Amadou Toumane Touré Cleola ya soro réseaux sociaux ma wala ngata kase ame wati mena na fasa o tise ka keble ayi bon malien de mi sigika fendo kono samuga santa yano kase mais bibina ko bebe kaka anyana meno go be coronavirus fen journal sudu ndaten sa dok mala de Eleni attention animateur no ta jira ngande jira ngande amara an yoro odi jiga ya sege ka buluda ay an yoro wa kana sege gere uka dama ifa ke adel ni chetege ko sewa war milliard tan nani ko uya ko o ngana muna cheko adel wari mandum fulon awa be uka tanga wal brand
Amadu Nadel. Amadu vola. Adel ko ko ta Amadu. Amadu kabla. E ko chori ka Amadu katanga war. Katanga war. Yusu ikado amita sugula amanga musokoroba nyuma ikado amita nale ka yamarai kanya aja sanogo zernina ana modun na dun sigimeni wati na ninga anaje salo kono amu fo ninga wale nyumando kata groupe commerce la maram Diallo ka fana fo ninga awale nyumando epta nu fla epta ro ne beto pharmacie cravate la nebe café noir mi droga tasu. OK donc anga tasugula al ta groupe commerce la aywa ala kamera ja anga tasugula la josi amwole go sugula awo amita kai ka anga chokoro nyuma fe amafu amenya anaka demba be ka namen ni sanga na kaka duo kanye kaka duo ke jamana nye ya rabbi an ya rabbi duo ke anga chokoro nyuma alaka shijani kana de anna bele jile ma alibi la josi ka kai gouverneur fo Musa Bala Sumare anga fo ka wali nyuma ndo sanga ani wati amita ka do tugoto ka fe tugoto Madina ka do turela ka ni dabola ka ku fo ukatimina anga makoro munumbe ani kabalen jalageli mumbre awo abu uba na mede ambe la mau ambu foku wale nyumando sanga ani wati ani dabola kaw ambu foku wale nyumando yusu ikado ka fo edanti e folimina ka anka numba fo mi metali ke ikado Jeneba Bala Pinal TV ikado ubeka najani watina ambu fo ningu wale nyumando journalist do nanyale foku mamina me Musa Sogoba fo togunala ka fo ninga wale nyumando yusu ne do ngado ede la jos ne do ngando be de bolo abe ne de bolo abe ne de bolo sake abe ne de bolo temena Yusu na bembolo mamina ni barkaye ika do Mali tribuni ale pumana ika do ni I hakli be Allah na frakolo pem iba donwa na wala la abe loi de programmation militaire ko fo a jalatiki bado kolo na décret la mbaw mode ko hala atime fasile ba pumana ko segesegale mu no bolo kanga da ika do ka fo fini tigu ka minenko ka Yusu ma chama mbe ika do ka fo luna segesege akoko ndalaw hal na soro do ko ni tiga daro luka ka ba Yusu mu ni ika do ka fo olu ko ni be fangati la maw bolo e defemu no be colonel Abdul Wahab Touré ko fo na ka danga ma fla bonyongo anu baranyo fu civil fla be olu la Yusu contrôleur financier madame Sango Fatma Tabokum fo ka ta se ka do ka fo ale fana nana mamundola no be tu mai Traoré ko fo Yusu no me bara la ka do gaw yan fa fe olu ko ni ba elemali kanu ngen ko indala parce que ba ko tenendo kalukle muga ani wolonfla katabla trata do la kalukle muga ani shigi satamu kalo samba fla ani muga ani kele ministry so mimbe no nyasimbe kana ko mo aleni kado anga kelege chekoro ka punye nyene bolimo na nyama ya be kado colonel Sadio Kamara bolo ale koni kado jalatiku wele awatu la mu mbe kado ka fo jorola sanguta mamu mbe no lu nyasimbe kado minenko mo ayafu ya ala bede akoni mina bla fangati la mo ka boloka ka sega lu boloda anga chede mu mbe no lu be sakoro no be klekoro no be chenjeka lu ka kado minenko ala halabe chugodi ikado ayla bon sabati goyi ma ba chama mbe Yusu oluna nyinga udala ka konna o nafo ikado ka fo chef d'état major Korodo ex chef d'état major généraux de l'armée no be jalatigi baw ko fo mamu ye kado ka fo minen yere no be fintu ka minengo olu ikado baro ke watu temelo na Yusu ku chama mbe ukanga di ikado finiti la mo ikado ka fo kiriti la mo ukase ku nyininga ukabarawla ikado ka fo minengo mu na pma be sina na awar chama ngoni chira wara kuka o ko ikado ka fo Sadio ko ne ko la je ka bampeu ako mamu to ko fo leme akola na we jalatigi baw ye aya labe aka kiriti mo kono barisabolo bina segasagalu boloda fenfe be akola ninga kolonu bubo nywana Yusu nidu ya anwa jamana yare jatemene pepina minye chakeda baby na be wele ko pôle économique et financier de Bamako neni ntoko refora hali keto ka lame jatige be boli fanja manga koy barisabolo olu segasagalu kelaw de mamu mbe nube war bolo fala du ninga war koni ci wara koka ninga amuga katemenu se fly o Yusu ku koni ngembe ka wuli ka joko ni sabati bibina o ko segasagalu baro ka sigisinga ko jonga wuli ka jodo un audit demandé par le président de la transition le colonel Assimi Goïta suite au rapport du vérificateur général abana vérificateur général est secrétaire negasola ikado Burkina Faso abana
ko min ye ka dɔ ka fɔ Faransɛ fanga ma ɲɛma Assimi Goïta ale de y'a laɲini ko ka sɛgɛsɛgɛliw baaraw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan cɛ bɛ maa bɛ n'olu kɛn bɛ bi in na i k'a dɔn ka fɔ faso nafolo walima finitigiw ka wari ko kuma ɲɛ u ma k'u da biro kɔnɔ ni k'a wari ci waraku la i ni kiiri tigilamɔgɔ bɛ ɲɔgɔn ye dɛ n'a fɔra k'i nɔ bɛ ko la dɔrɔn ɛlɛ ni i bɛ taa yaw ni k'i datugu maa caman ka wari e k'o dun walima wari min kan ka don faso kunna e k'o dun wa k'i sigi bilen o tɛ kɛ bilen dɛ u yɛrɛ kɛn bɛ ka sariya dɔ ta ko i bolofɛnw bɛ sɛnsi Yusu misalila hali n'a sɔrɔ saga dɔw b'a minɛ hali saga hali sɛ hali ni sɛso b'i bolo b'a bɛɛ minɛ o tɛ sɔn ka maga furannan na i ka furannan n'i ka wari tɔ tora 5 ye hali ka ɲamancɛla bɛ bɛn o ma o b'a cɛ u b'a bɛɛ bila commissaire priseur bolo n ko fɔlɔfɔlɔ la i hakili bɛ fourrière la i hakili b'a la ni mɔgɔ ka ni samiya kun sera jeliba walima ganselikɛla don o bɛ taa yɛlɛ yiri sanfɛ sugu kɔnɔ ka welewele da ko ayiwa ko samiya sera a bɛɛ k'i ka bagan minɛ ni maa min ka bagan folofololen yera ko a bɛ taa fourrière la u b'a minɛ ka taa bila fourrière la ala ka ɲɛnajɛ ala ka sababu ɲuman d'an ma amin Yusu ni woni fasiri Abdurahmane Diko ale de y'a fasiri kɔni bolo da ko min ye ka dɔn affaire équipement militaire o tɛ an ka finitigiw ka i ka dɔn ka fɔ minɛnko ko fɔ ko des généraux mis à la disposition de la justice ko min ye jalatigiba dɔw ye Yusu i ka dɔn ka fɔ k'olu bɛna bila finitigiw kɔni ka bolo kan olu dɔw yɛrɛ bilala bolo kan ka ban parce que dɔw ka sɛgɛsɛgɛliw bolo dara a banna Lajosi ne n bɛ min f'i ye k'a fɔ ko awa i welela ko ka t'i ɲininka o kɔrɔ tɛ k'i nɔ b'a la sɛgɛsɛgɛliw de bɛ kɛ fɔlɔ Antoine ka invité tun b'a kuma la sɔrɔ dɛ Maître Konare ni Guido ninnu c'est baara wuli n'u ye sariya tigilamaw ye u b'a ɲɛdɔn misali bɛɛ bɛ taa Antoine kan n'a gana ko bisimila ni min Maître Konare ala ka barika don ni cɛ in amin ala ka barika don ni cɛ amin a ko la nin bɛ ka min kɛ jamana in ye ala k'a dɛmɛ a b'an bɔ fili la wa a bi tiɲɛ fɔ fɛn min bɛ ale bi tiɲɛ fɔ hali n'a b'i tɔɔrɔ mais ni ala ka tiɲɛ don ni sariya tiɲɛ don a b'a f'i ye ala k'an kunna ja o tuma an tɔ n'a ka invité an b'u fo k'u waleɲuman dɔn o kɔnɔna na sa sariyatigiw la an bɛ awokado Segu Samasa ale ye awokado Yuwaru ale y'o kiiritigɛso ɲɛmaa ye ka taa se Segu Malema ale Dire ale ye awokado juge de paix dɔ ale bɛ Dire ni kuma in fɔlen fɛla ko bi ko an bɛna faama mobili ɲuman filɛ ma circulation na a banna Lajosi ko barisabula maa caman bɛ yen u bɛ wariw ŋɛnɛmu ka taa don dagabana mobiliw la ko tile 2 in na kɔni circulation laban na fɛgɛya ni i ka dɔn mobili dagabana mobiliw ye dɛ indépendant an b'ale ta Lajosi awɔ i ka dɔn hali bɛ wolomasiri tabaw minnu awɔ i ka dɔn ni an ka denw bɛ taa tile la i ka dɔn dɔw ni bɛ to a la dɔw joginnen bɛ to wa i ka dɔn awɔ min ye jamana denw yɛrɛ minnu b'a sigidaw la olu ka lakana ma sabati cogo ji la i ka dɔn maa minnu bɛ yen n'olu bilara awɔ ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'a fɔ k'u ka minɛn ɲini k'a di an ka wolomasiri tabaw ma walasa o bɛ ban faso wari la awɔ k'a dɔn olu y'o kɛ yɛrɛkɔrɔko ye o de kɔnɔna na sa min ye awɔ k'a dɔn audit dɔ kɛra n'o ye sɛgɛsɛgɛli ye min ye a wariw taara minɛ yalima a wariw dɔnna cogo di a wari kɛra tiɲɛ kan wa a ma ta tiɲɛ kan wa min ye awɔ k'a dɔn sɛgɛsɛgɛli min kɛra o opérateur économique dɔw ani an ka wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa dɔw ani awɔ k'a dɔn minisiri kɔrɔ dɔw ko awɔ k'a dɔn k'olu bɛ lamɛn don n'a nataw la k'u wele k'u bɔgɔ jeni kan k'u ɲininka nkɛ finitigi bɛ i ka dɔn cɛncɛn kan tilegabilen fɛ san b'a ci lakana sira kan saw b'a kin ngoni b'a sɔgɔ fɛn bɛɛ lajɛlen b'a sɔgɔ a ni bɛ se ka to a la fana jamana kɔlɔsi finiw ni k'a dɔn minɛn mun kan ka di u ma n'o kan ka kɛ sababu ye e yɛrɛ min b'a wari ci waraku la e k'a lakana ani bolo minɛ e ka tila ka taa o wari ci fɛn wɛrɛ kan
min de ka do ka fo olu ka kunwe anti madame na koy andi madame la la josi avocado marché do kera minye avocado marché mimbe minye loi de programmation militaire o min bolo dara sa 2015 2019 bafla ni tanduru bafla ni ta ani konondo la josi avocado fe bele jeli yera ni na fona kera nye ikado ngalo labene la josi no ko ka be poi dongo do ibe ikado sange febe sange ligora fali sange la josi e me dobe seka kabo do quoi la josi e guarde ninde josi ne minye ni hagli bala wati dokera unana kana ni blended do ye blended do avocado no tabra kaboye ani RBC no ye avocado avion ye munu avocado no lukanga de anga larme ma la josi awani na fulo tara yoromi minye anga arme ma do be ani awa minye anga sorobo zomba do ani contrôleur financier do nunu avocado nyera la do blara avocado critique la mo nyegoro dobe critique la mago buluga la josi nim fambi flane ma dabali bango do minya anga jamana be chogo mina bi jamana dendo ka wuli ka jamana na folota minya ka jamana o ngana mu ka minya kata madi faalu ma la josi no sega kera fasiri ba ko lu ka ngam ne dere do ko plateau klinga ko ye ko su par bal kamne alakanda si jadi anti para c'est-à-dire jadi para ni kise dachera la atko era fole bonde ko si jadi par balle anti para balle wa me ala kise ti doit faire la josi mi avocado ni mami vlani chera la boati mina ni ko bela jeli kera jaja avocado no na folo mine e kadu ko no uba yere ko rojala minye olu ko ni lafia buye ka so ke munye do bit likoro do bi ka ko de climatiser ko do bit likoro do bi ka ngana mu climatiser ko minye wati mina fanga dafir le kera asaka sakali dabora min mama be na dorme kele avocado nabida alini ajajo masa bengeni ne jangine jara no bala la josi ko abne dere chogodi benge ka toy ko la josi mi avocado i hagli bala mi avocado blended do nana ja o blended munu awani carton do cheningoni mali Allahu akbar panguru min willa panguru min jigito kati na yarala ni demisonu kula avion bina yagli wala ngo bon ni ne fona kay administration ka foko karsa be fanga la kale ka fanga bana ko segel tege ango bo la pe la josi kabini uka damene de uka na da uka kla kana sirako la parce que segel ka ke sirako ka sira do be olu na fulu dira mena atira wara ku ga jon ya du uka segel dale match c'est-à-dire uka frontière be datugo do laba me ne sota ka ta Burkina sira fe nyino la josi ame avocado varke ki laje ame var bla mali fa be bara willa sa la josi mi ni dande ma wale ni hagli bala e blende kememi 2019 2020 ni avocado o dira anga société doma la josi avocado nyera la minye avocado milliard kele blende kele la josi avocado minye nyera la kuye awari damatame ko ka milliard biduro ani milliard wolobla ningo faraka la josi awani dande ma wale min vlani ye avocado nyera la mi maduru bala atangele na avocado ya jira ka foko skabe o la koy mi anga sorobo so ba dobe ko de ko ri jerane ni ko bela jele nye mi avocado milliard ba de ka ti wara kula no tabara ka boy mi avion bimbe no ka nga jamana anga wala maziri tabauta no RBC kasa 295 W la josi o mi flani mi avocado milliard muga ani saba la josi ko ngara mu yera ni fara bela jele la de do tabana ka boy mi avocado officiel nani mi anga wol maziri tabanani ani opérateur saba ani contrôleur financier kele ku ko di olu mine avocado ko lu bla critique la mo ka bolo kambi la josi ni ngoy absaka sakali bi sena ko ni mama sembala ni mama be ka fo ali asamara la sekele no de yere kaso abele jele kamune ka blay abele jele kamune ka datu kalo ma je chugo chugo edibi be so wodo la koy
Dobe, no, Manga Tianfo. At Martin Manaro, Bebe, Gajinga. Mo Korte Kafoko, Abe, do you tackle la Driliacono? Adira Chugominoma, we are Latamati, no Ninda. Meniko Kibaka, no, Torombolo Soro, no, it's a for Soroburu, no, it's a for Kite Ulufe Mekabian Kadia. I don't know Marcella Dobe Marchiga. No. Damatama Wale, Ochemai, Sueli era the mine, Abana, Sueli mine, Okamuna, I'm a watching enough for Sisa, Uka Ikado, Varka Dile Fabefe, Abana, Sagada Femme Malicoro, Ali Assembly Coro Casegase, Abana, Assembly Coro, a warbook Mechudi, a fed maybe Chudi, Cabella Gile Dial Anga do Femim Kera. Nasoro igachela bravo Asimi bravo jende secondo ke bravo Asimi lajosi ana bravo fo Asimi de achori non jamana va bolo bi na manyamba fo mais après eux aussi c'est la même chose voilà mais au fond de le fango fo fona fo kada l'administration est une continuité mali ko mi ni ye bravo fo mo ko bu ka tegere fo Asimi on te tegere fi et ay kureta ka ya osiki Nabi barake ayake nama barake amafo ofana che anti bravo mais après eux aussi fango fode abana c'est ça et continuité voilà ala kanguna jaw o ko ci kablibi Fatiri Abdullah Jara yalika Fatiri anya bo indicateur barayana ikado wati corona yusu ambe kanumba do fo wale nyumando ambe ikado ka fo Moise ama fo ni wati na ka wale nyumando danti folemina abika aname no be Moise Sissoko ko fo oze forêt do afani ikado hyper la katibugu ani ikado abaranyo ambela jele ambu fo ni wati na ku wale nyumando ambe ita ikado Montreal la adama be ni wati na tenesi seche amba foka awale yumando danti fulimina Tata Touré bajalan 3 la amba foka awale yumando anaka chokoroba na amsorba bana je sanga ani watu belajele la ambe Fatim Togola fu ani tanti koro kanunu belajele foku wale yumando ikado samasa boutique la banangabula bakane ambe bakane fu ana baranyo belajele flanu be ambu foku wale yumando ka baje boutique onana danti fulimina Alassane Sissoko Zoom Africa ka fana biso ana wala saka kuna foni kado jense amu fo la yosi yero ayan fo mo docteur la ngono me kalo anga ma dobe ko plan ne la ka suppresseur ko bla ka ta Gabriel Touré la wa ara akobe kera na minyi adoke bane ko sayna de o shuken la yosi chocolat de ya a remercier suppresseur abe ji de la na do rasul yorola iya isa adoke bani ko sana de chocolat de are merci ko yaro ko kuna uloda la sinami nyumange anga nyumange me ma do ni hakli bala amaru ko wati atigi accident ko tarana urgence la maro chamdo do wa ube jamdo do mali de urgence courage o mali kono Gabriel Touré a yoro jmani a chogini ale dia a rénover voilà kam minan ka kono ka febe kara anyo kala juruno la amru ka wati la josi seru non tumetu kuna agro industry ale fere machine jo kolo ci bato ka yorode adlaka après ça 70 millions ga tabla million bi wolumla seru non tume opérateur économique wala ñu ko ni wari biku kana jamana kono isego malengo ko jamana ebse ga sojo 200 millions nga Kenya ka 500 000 ka farada ka dala ko ita ko no atinya Vemse ka jamana debe la josi wori ko nana sa minye avocado ando ake no anga animateur belebele baya yoguba jabate ni ala sonama ay kado awa minye ma do welele no afebi mi avocado no wajulu kala la delika keneka avocado 15h16h minye Imam Jara Ibrahim Imam
Ibrahim Jabi n'u b'a wele ko Zerni Jabi awa k'a dɔn bɛna kuma denmisɛnninw ka taabolo kan bi n'o ye jeunesse i k'a dɔn awa bi denmisɛnninw ka ko bɛ cogo di Lajos an bɛ Atrox Aluja fo Ɲamoyi Ture k'a fɔ ka waleɲuman dɔn Tanti Awa Jara ka foli lase Baseginɛ Keyita Janginɛ Keyita ma an b'olu fo ka foli ani tani k'o lase min ye Amadu Jane ani awa denw ba Titibugu la Mala pièce an b'a fɔ awa k'a dɔn Jara ni Moroden ka cour la Gawusu Magaji k'a fɔ ka waleɲuman dɔn sa gouverneur Ousmane Sangare a n'a furumuso an k'u fɔ k'u waleɲuman dɔn ka foli lase min ye aw k'a dɔn Mumu Tarawele ale bɛ i k'a dɔn Kati ale enseignant ye a bɛ Kati n'a y'ale fo Victorien i k'a dɔn an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn k'a daku a bɛ ka lamɛn nin waati na don an na an bɛ Fode Kone fo ka waleɲuman dɔn Karim Bote numéro 2 n'i ye Fode Kone fo i b'a fɔ ko Paris Saint-Germain Karim Bote numéro 2 i k'a dɔn Ousmane Bari an ma ɲina i k'a dɔn nin waati na Bɛnɔgɔ Sidibe kɔ an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo ka foli di Cheikh Mamadou Serif Tunkara ma u bɛ ka lamɛn nin waati na i k'a dɔn Kuluba an b'u fo k'u waleɲuman dɔn dante foli min na palais kɔnɔna na Hélène Sakiliba an ka musokɔrɔba ɲuman don ɲuman k'a dɔn Sɛbɛnnikɔrɔ an k'a fɔ ka waleɲuman dɔn k'a ka dugawu k'an ye an bɛ dugawu kɛ musokɔrɔba Ala k'a mɛn an kɔrɔ Lajosi an bɛ taa tonton Seydou ko k'a ka foli f'i ye elle bɛ taa tasi la Lajosi n fa ko n b'a fo ka foli lase Adama Dumbuya ma ale ye maliyɛn Mandenkauraka don a bɛ New York a b'a lamɛn wagati bɛɛ min ye Agiba Ava an b'a fɔ ka waleɲuman Aci kɛ Agiba Aci an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ale bɛ k'a dɔn Brazzaville an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka foli lase Mamudu Yafa ale bɛ Pointe Noire Congo k'a fo waati sɛbɛkɔrɔ korona min ye k'a dɔn k'a fɔ bɛbɛkɔrɔnin n'a ba n'o bɛɛ i k'a dɔn Adèle fo ko an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Adèle k'a fɔ nin waati na Ala y'an sɔn i k'a dɔn k'a fɔ bébé dugu Ngango den ye cɛ ye bébé dugu Gana ko ten den ye bulorɔ den ye bulorɔ den ye bulorɔ n'i ye muso b'a fɔ min kɛ den ye garo den ni cɛ don a bɛ fɔ ko den i k'a dɔn den bɛ bulorɔ denkulu ye k'a dɔn k'a fɔ karidon ye n'o fana bɔ Ala k'o jira an na n'o bɔra yen le 21 novembre o y'i k'a dɔn ba min yɛrɛ ka lagare ka kɔɲɔ ye dɛ Seridaw i k'a dɔn Seridaw bɛ taa bolo da mana la Seridaw kelen Seridaw kelen ye technicien a ye fɛn fɛn d'an kan a ma bɛɛ da hali n'a sɔrɔ a ba ko kan ka hinɛ la a fana ye dɔ ta ten sa a ye dɔ ta ten sa awɔ Allah an bɛ Kulubi fo ka waleɲuman a n'a bara ɲɔgɔn minɛ Seru ye dɔ ta Ala ka le 21 jira na i k'a dɔn Adèle ale kɔni ka i k'a dɔn denkulu le 17 ye n'o bɛ i k'a dɔn k'a fɔ karido ko fɔ an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo lamɛnbaaw ni filɛlibaw Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ kan aw gɛrɛsɛgɛ kɛra nin